musoroba dɔ nana sigi ya bi a ko ale ne ka video yira de la ko ya ɲɛ t'a la ko a tole ko m'a fɔ a ye bigi tɛ tiɲɛ m'a fɔ nasi tɛ tiɲɛ m'a fɔ a kana taa karamɔgɔ yɔrɔ la a ko nka k'a ye leçon ta musoroba in nana sigi ya bi a y'a fɔ n ye ko wallahi ale ye min fɔ a den bɛ baki la sini ko a tole ko k'a ka leçon ta n'i y'o fɔli min k'a ye dɛ wa n bɛna dugawu k'a ye sisan awɔ n bɛna dugawu k'a ye ni ala sɔnna ko bɛ ala de bolo mais ko bɛ ala bolo min tɛ min dɔn o tɛ se ka sigi o la dɛ parce que n'a fɔra ko bɛ ala bolo ala ko kul i'malu ay barake leçon ta bo kono fasayara Allahu amalakum ala bena wiya aka baraw la o tumana baki kelaw shini anyo odongo defu kelaw tafo cigo mina baki kelaw nga dugo ba awye an faw an baw o beka dugo ba awye ayru ka dugo ke nyogoyi mungo son ala ka gaye nyumadi surufiya minum bla kuna ala ka oluke hakili mawe o kana dumisanu njatige te an bɛɛ bɔra jinɛ bɔ in de la jinɛ an ka maître dɔ bɛ yen nɔ ale fɛ k'ale bɛ ko dɔn ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan ko bilayi ko ni kalanden y'i kɛ cogo o cogo wallahi bilayi ko ni bɛ jinɛ bɔ la k'ale b'i minɛ an ka maître de don ne ko a ma ko n kalena ala la ne kalena ala la ne bɛ jinɛ bɔ n'i ye minɛ ne tɛ fila ye bilayi ne ni maître de fila ka nin fɔ ɲɔgɔn na ko ne bɛ jinɛ bɔ n'i ye ne minɛ o b'a sɔrɔ ne tɛ fila ye a ko han ko a kan ka to ta ale fɛ k'o don de ne bɛna jinɛ bɔ bilen ne ye fɛlɛ min k'a laban dɔn kalan jiginna sisan an ma taa so wa midi jiginnen ne ye tourné cɛ ka na don kilasi kɔnɔ an kan ka na leçon min kɛ ka n'o sɛbɛn n ka pan na i y'a faamu wa ka n'o sɛbɛn n ka pan na bon finalement ale hakili m'o yɔrɔ in ye ale hakili b'a la de a bɛna sɛbɛn ta a bɛna bila a kun a bɛna kɛ ta karamɔgɔkɛ a banna pewu an ye layidu di ɲɔgɔn ma a ko hali kilasi kɔnɔ wula fɛ a nana i bolo don ne pɔsiw bɛɛ kɔnɔ ne ko hakɛ n ko mɛ usayi yala jinɛ bɔ in n'i y'a ye i b'a tigɛ ka bɔ n kunna a ko bilayi talayi tant que n'ale ma ne ye n'an tilala a t'a tigɛ ale yɛrɛ parce que arabu kalanna don a ko hali ne ni kuranɛ cɛ ko a t'a tigɛ ko nka ko ne ye jinɛ bɔ k'ale de bɛ ne minɛ matière banna pewu min kɛ karamɔgɔkɛ ne ko a ma ko usayi n ko na yan a nana o y'a sɔrɔ papier bɛɛ taara o siɲɛna ka ban bɛɛ tɔgɔ sɛbɛn de taga ne ye pan yira a la n ko i ɲɛ bɛ nin na n ko i ɲɛ bɛ nin na ala ilaha illallah bila ni ala cɛ a y'i jɔ k'i bolo d'a kɔrɔ ko yala ko ne ye nin kɛ waati jumɛn n ko wala o don parce que o y'a sɔrɔ yɛlɛko fo n bɛ to ka yɛlɛko kɛ n ko non n ko san miiriw de bɛ ne bolo quoi n ko ne ni wɔkulɔninw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o y'o bila kan parce que mun na ne i b'a dɔn ne ye fɛlɛ min k'ale la pan couleur ka ɲi n'i y'a sɛbɛn ni bic bleu ye a b'i ye ne nana sɛbɛn ni bic rouge ye mais e min y'a sɛbɛn e dɔrɔn de b'a dɔn tardi e bɛ fɔ ale ne y'a sɛbɛn ni bic rouge ye pan la wala ko a bɛɛ ta de mais an bɛ kuma min kɛ maître fɛ u ka sabali tiɲɛ don ekɔlidenw bɛ corriger mais i yɛrɛ f'i kɛra k'a dɔn k'i bɔra kalandenya in de kɔnɔ walahi tuma dɔ la i yɛrɛ ye leçon min ta dɔ bɛ n'i bɔ a kan i y'a faamu wa n'o tɛ karamɔgɔkɛ n bɛna min fɔ a ye jinɛbɔ ye tiɲɛ ye jinɛbɔ tɛ tiɲɛ ye n'i ye min kala kɔni hali n'i ma baki sɔrɔ o dɔnni b'i la nka an ka laɲini ye papiye in ka se ka sɔrɔ parce que ni papiye in sɔrɔla a b'i ka ko caman nɔgɔya n b'a la deli ala ka baki nɔgɔya ala ka baki nɔgɔya ala ka baki nɔgɔya a bɛ surufiya kɛ dɔɔni dɔɔni a b'a kɛ dɔɔni dɔɔni a bɛ hinɛ denmisɛnninw na a ma fɔ k'a ɲɛ bɛ f'u ye a ɲɛ tɛ f'u ye nka o hakili bɛ sigi k'a yira a la ko hali a man gɛlɛn yɛrɛ min b'i kunkolo la dɔrɔn o kɛ o don dɔ la i b'a dɔn mɔgɔ dɔw fɛnɛ bɛ yen hors sujet mɔgɔw den dɔ tun b'an ka kilasi kɔnɔ ne n'ale de tun bɛ to ka premier an tun bɛ to ka kɛ ex aequo ye kuma dɔw deuxième i y'a faamu a bɛ hors sujet de kɛ quoi mais n'i y'a ka fiɲɛ falen i b'a fɔ k'i k'i diɲɛ k'a ta bɛɛ minɛ ka n'a yɛlɛma i kunna o mɔgɔ qualité de don miniti damadɔ o b'a sɔrɔ a y'a sɛbɛn k'a ka fiɲɛ fa tewu bon ne de bɛ ekɔliden caman perdre ɲama nin y'a bɛɛ durusi koyi a bɛ sin k'a diɲɛ ta kɔ ale bɛ ka kelen kelennin min sɛbɛn ale bɛ jɔn o la sisan k'a bɛ na nin ta minɛ nin b'a sɔrɔ nin ka sujet yɛrɛ ni ɲininkali yɛrɛ tɛ fankelen fɛ i y'a faamu min kɔni b'ale kunkolo la dɔrɔn ale y'o sɛbɛn ka papiye de fa nka o b'a sɔrɔ o tɛ jaabi yɛrɛ ye o mana e da mɛ jaabi min na dɛ i y'a faamu wala i da mɛ jaabi min na karamɔgɔkɛ o jaabi in kɛ bani o jaabi in kɛ n'i y'o kɛ a dɔ la o de bɛna k'i ka fɛn ye ala k'an bɛ sɔn o ma ala kɛra n'a somɔgɔw kosɔn sallallahu alaihi wasallam nɔgɔ ladɔn n bɛ tila k'o d'i ma
o bi denmisɛnnin de furakɛ denmisɛnnin bɛ yen u b'a fɔ a ma ko kasani b'a la n bɛna tila k'a di ne bɛna tila k'aw ta bi de ɲininkali bi ta ye ɲininkali fanba ye aya bagitigiw an t'u bila nin yɔrɔ in na ala k'an bɛ sɔn a ma yarabi ala k'an n'a gaya bigidila ye tiɲɛ ye dɛ ni mɔgɔ mɔgɔ ko bigidila tɛ tiɲɛ ye manamanakan don ni mɔgɔ mɔgɔ ko sɛbɛn ni nasi ninnu tɛ tiɲɛ ye n nana ka don nka a bɛ fara min kan i malo a ye baara kɛ wallahi billahi i bɛ min dɔn n'i ye leçon ta k'a ɲɛ i bɛ min dɔn n'i y'a sɛbɛn karamɔgɔkɛ n'i ye dugawu kɛ ka fara o kan i bɛ tɛmɛ ala k'an denw dɛmɛ ala k'an dɔgɔninw tɛmɛ ala k'an kɔrɔw tɛmɛ kira kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam sisan an b'a jɔ an bɛ don an ka fayida la sisan bi an b'a daminɛ jumɛn na kilisi wa yiri wa kuranɛ fayida o ye kuranɛ a y'an balimamuso dɔ bɛ ale yɛlɛla sisan an b'ale ka kɔnɔ karamɔgɔ an b'a fɔ ale ye kɔkɔ daminɛ kuranɛ kilisi yiri e bɛna jumɛn fɔ k'an ka daminɛ o la sisan kɔkɔ daminɛ dɔ k'a bila commentaire la n bɛ se ka kuma fila bɛɛ ka koyi kɔkɔ ko kuranɛ alhamdulillah ala k'an bɛ sɔn ma o tuma na an ka daminɛ kuranɛ na e ko cɛ ko jumɛn ko kan n bɛna kan dalilu d'a ma sisan kan dalilu n bɛn'o d'a ma sisan a lamɛn mɔgɔ ala bɛ kan nɔgɔya mɔgɔ ma kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ min na a ye yɔrɔ lamɛn i bɛ kan mɛn kan bɛ nɔgɔya i ma mazɔn n bɛna dalilu dɔ d'a ma n'o tɛ mazɔn u b'a fɔ k'o dun dala b'a man ca u b'a fɔ ten nka dalilu dɔ bɛ yen ne y'a d'i ma i bɛ don da la i dama don ka don da la dafa tɛ dɛ i bɛ don da fɛ fo k'i sigi so kɔnɔ i n'a fɔ an sigilen filɛ cogo min na n'o tɛ u bɛ min fɔ karamɔgɔ hali ni kuma kɔrɔ don a bɔ mɛ tiɲɛ kɔrɔ fɛ koyi parce que carte la n'i ye mazɔn da 100 o 100 80 si o tɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ don o don u bɛ min sɔrɔ jɛnɛka ɲimi don nka n bɛna dalilu d'u ma sisan u k'a lamɛn mais an bɛ fɔlɔ min na alikuranul karim n bɛ fɛ silamɛw ka kuranɛ ta u ka baara kɛ n'a ye wa bɛ nana dɔn mɔgɔw kunkolo la ko kuranɛ baara ninnu ni fɛn ninnu ko tiɲɛ tɛ quoi bon n'o ma kɛ tiɲɛ ne t'a dɔn tiɲɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ bilen silamɛ kɔni n'i ma kuranɛ ta foyi tɛ yen foyi fɛn bɛɛ bɛ kuranɛ de kɔfɛ bilahi silamɛ n'i bɛ baara kɛ ni fɛn ye diɲɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ kuranɛ kɔfɛ mais tellement que ninnu bɛ hadisa fɛ bilahi ninnu bɛ kariya ka hadisa dugawu dɔw ta ko kira y'o fɔ n'i ye kuranɛ ta bɔ ko mais k'a sɔrɔ o ye fili juguba de f'i k'a dɔn hadisa bɛɛ tɛ nkalon ye nka a ma sɛbɛn kira ɲɛna fɛn dɔw fɔra k'o fɔra kira ka arabu ka arabukan dilanlenw dɔrɔn arabukan dilanlenw mais kuranɛ filɛ nin ala ko kuranɛ de kɔnɔ kuranɛ jiginna arabukan de la bien si parce que a jiginna kira min kan o ye arabu ye mais f'i k'a dɔn ko kuranɛ kiiti tɛ arabuya kiiti ye ala ko kuranɛ kiiti la ko in haza lafi suhufil ula suhufi ibrahima wa musa wala kiiti in tɛ arabuya ye dɛ yɔrɔ minnu bɛ ka kuranɛ lagosi anw fɛ yan ko kuranɛ tɛ foyi a bɛ ta a ma daminɛ olu la wa a bɛ yɔrɔ kuranɛ kɛ dɔnkili da in de n'i b'i jɔra n'i ye alimami ye n'i ma dɔnkili da dɔrɔn i bɛ bɔ alimamiya la mais k'a fɔ ko nin de bɛ se ka mɔgɔw kanda ni kuranɛ ye bilahi talahi sirilu sira kan n'i y'a 100 jɔ u tɛ se o ye fili juguba ye ne y'o f'i ye ne ka mɛtiri dɔ tun bɛ yen n ye dalilu dɔ d'a ma n bɛna di mɔgɔw ma su in na dɔw b'a fɔ ko karisa ye du layidu ta ye karisa ye mobili layidu ta ye karisa ye layidu ta ye a ma sɔrɔ i y'a faamu u t'a fɔ ten yan ko a ma bɔ a sira ma ne bɛna dalilu d'i ma ni mɔgɔ y'a f'i ye ko min nin kɛ n'i y'a fɔ dɔrɔn a yɔrɔ la n'i y'a fɔ o yɔrɔ la a banna fo n'a se t'a ye walahi n'a se b'a ye a b'a kɛ ne ye nin di n ka wahabiya mɛtiri dɔ ma wahabiya don a tun bɛ ka ne kalan lycée la a ye kalan kɛ Tchad i y'a faamu a y'a kɛ université kɛ Tchad kana a bɛ ka ne kalan lycée la don dɔ la an nana se yasi ma an bɛ ka yasi kalan u ye yasi kalan ka turu nana se ne ma min kɛ ne ko yasin wal kuranal hakim innaka lamin sallallahu alaihi wasallam tanzilul rahim tuzra kawn ma'zura ma fam qawlillah ne a teliya ka taa quoi a ko ne ka n jɔ ko non ko bi tajwid ne ko la n ko ne ye bulon kɔnɔ kalanden de ye ne mago tɛ madarasa ka denw ka ŋunu ka in na n ko n b'a kalan bulon kɔnɔ ka n'a tugura a nisɔndiyara a nana ne yɔrɔ la a ko mais irrigation bɔra min kɛ a ye ne wele ka gɛlɛ la ko cɛ ko bon k'ale tɛ kuranɛ sigiri dɔn k'ale b'u ka mɔgɔw fɛ yen kumana kɔrɔfɛ mɔgɔw de don olu ka mɔgɔw kun ye mɔriw de ye mais u y'ale bila ka na kalan na yan fɛn o fɛn min kɛ ale donna wahabiyaya la
kuranɛ sigiri ko bɔra ale kɔnɔ ale filɛ ni moto dɔ de b'ale bolo moto ni n'a bɛna kabini mɛtiri damadɔ ani kalanyɔrɔ cɛ bɛɛ b'a dɔn ko karisa bɛ ka na a faramakan fɛ karamɔgɔkɛ ko k'ale kamana gana ko dɔ kun ye moto ko layidu t'ale ko a m'a kɛ ne ko alimami do ka da o kan ne ko n k'a faamuna n ko jamana gɛlɛya mali gɛlɛyabaatɔ ye maa fila ye alimamiw ni karamɔgɔw madrasa karamɔgɔ walima école karamɔgɔ olu de ye mali gɛlɛyatigiw ye k'a sɔrɔ olu de kan ka kɛ fɛn ye voilà n ko mɛ n bɛna dalilu d'i ma ne b'a di aw ma su in na ne lamɛnbaaw i y'a faamu n ko n bɛna dalilu d'i ma Malimu a tɔgɔ de ye Malimu mais comme ne b'a wusa an ka di ala b'a dɔn wahabiya don mais an ka di de tellement k'a sɔmɛ ne ye n ko n bɛna dalilu d'i ma bilahi i bɛna da la k'i ka kalanden ye dalilu d'i ma n'i m'a fɔ ko cɛ in ko k'a b'a saya n ko n bɛna i sɔn i bɛ taa da wuguba ko karisa ko min kun tɛmɛna ne ni e cɛ kuma na ko kɛra cogo di ko han ko n ko cɛ ne don n m'a fɔ ko kuranɛ tɛ sabu aw ye kuranɛ filɛ kalanni de aw ye kuranɛ filɛ ala ka dɔnniya dɔ de a b'a di jɔn ma min y'a ja an ka ninnu ta ye fɔ sɔrɔ an ka sɔrɔ ka taa o yɔrɔ la komi ko k'an ka daminɛ kuranɛ na ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka diɲɛ k'a bɛɛ mɛn diɲɛ k'a bɛɛ kan kelen tɛ dɛ n'i bɛ fɛ ka diɲɛ kan bɛɛ mɛn a yɔrɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ i bɛ suratul bakara lajɛ kuranɛ dɔw la parce que kuranɛw ka aya jateda bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o tɛ ban na quoi kuranɛw ka aya jateda bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o tɛ ban na i y'a mɛn suratul bakara i b'a dayɛlɛ kuranɛ sura filanan suratul bakara a aya 29 a aya 29 i y'a faamu ka taa bila aya 33 la aya 29 ka taa bila aya 33 la i y'a faamu voilà a b'o ta kuranɛ suratul bakara aya 29 ka taa bila aya 33 la n'i bɛ fɛ ka diɲɛ kan bɛɛ dɔn i bɛ yɔrɔ min na kan in fɔli gɛlɛyalen don i ma kan in fɔli gɛlɛyalen don i ma i bɛ nin sɛbɛn siɲɛ 3 siɲɛ 1 yɛrɛ bɛ wasa kɛ nka ne bɛ min ɲini fɛ a sɛbɛn siɲɛ 3 o ka ɲi ma dɔ la a bɛ se ka k'i ka siɲɛ 1 la fili dɔ donna 1 na yɛrɛ n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 3 a bɛna dafa kuranɛ suratul bakara a ye nin yɔrɔ in ta i bɛ fɛ ka kuma mɛn i bɛ mɔgɔ minnu cɛla i t'u ka kuma mɛn i bɛ fɛ k'a mɛn i y'a faamu wa ala ko k'ale de an fa adama ladɔnniya kan bɛɛ la wa kan bɛɛ bɔra an fa adama de la wa n'i bɛ fɛ ka kan bɛɛ mɛn a b'o cogoya de la Sheikh Ibrahim Niasse Kaolack min foto filɛ nin cɛkɔrɔba ale ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ye kan 70 ne mɛn voilà kan 70 Sheikh Ibrahim Niasse a ye kan 70 de mɛn a ka ɲɛnamaya kɔnɔ Sheikh o de mɛn a n'a ka kalanden sera Chine kalanden ko a ma ko ko karamɔgɔ an bɛ maa tɔw ta mɛn nka Chinois ta in an b'o kɛ cogo di Sheikh a y'a bolo da a ka kalanden kunkolo la ko n y'a ɲini ala fɛ u bɛna min fɔ ala k'a nɔgɔya i ma u bɛna min fɔ ala k'a nɔgɔya i ma u bɛ bɔ Chine waati min na o y'a sɔrɔ ni kalanden tɛ ni k'ale yɛrɛ dan kɔni a ye dɔ mɛn kuranɛ y'o sigirew de ala t'a di bɛɛ ma ala t'a di bɛɛ ma ala ko kuranɛ kɔnɔ ko wa allama adama asmaa kullaha ko ale de ye adama ladɔnniya fɛn bɛɛ tɔgɔ la kan bɛ mun ko kan y'o de fɛn bɛɛ tɔgɔ bɔ kan de la o de la o don ko dɔ ko ne ma ko kuma na quoi parce que olu fɛ ko n'u ye ne ɲɔki k'o de ye ayatollah sɔrɔ yɔrɔ ye u y'a jɛ k'ale yɛrɛ bɛ ne ka tigɛ k'ale tigɛlen don mɔriya la ko tɛ k'ale tigɛlen don mɔriya k'ale yɛrɛ ma da la ko ni mɔriya ye tiɲɛ ye ko tiɲɛ bɛ mɔriya wala k'ale ma da la ko ni tiɲɛ bɛ mɔriya yɛrɛ la a yɔrɔnin na a kun bɛ na ne tɔɔrɔ mais ala sina ka kodɔn di ne ma o yɔrɔnin na n ko mɔgɔw tɛ kelen i bɛ fɛn ye sɔrɔ yan ne n ko a tigi ma n ko i filila ne ma bɛn ni ɲuman ye ani tiɲɛ tɛ o tɛ kelen ye dɛ ko han ko billahi taala ala ye fɛn o fɛn tɔgɔ bila adamadenw da kɔnɔ o fɛn ɲuman b'o la juguman b'o la o bɛ yen fɛn o fɛn ni ala y'a tɔgɔ bila adamadenw da kɔnɔ o ko in bɛ yen voilà ko dalu est-ce que dalu yɛrɛ bɛ yen parce que olu fɛ dɔrɔn ni min commencera o bɛ kɛ n k'o ye manamanakan kabini n'a fɔra e da fɛ ko dalu ka ban o kɔrɔ ko dalu bɛ yen ala ye fɛn fɛn tɔgɔ bila adamadenw da kɔnɔ ɲuman bɛ yen juguman bɛ yen
wallahi ni bi fe de nga kame ni bi fe yede ka kame ni qur'ana aya inta ka damina suratul bagara aya mugani kono tona qur'ana dawla aya bi sabadi do ya fama ka damina aya bi sabaka tabla aya bi saban sabanana mais ni qur'ana mi flene bolo ni qaluna di qur'ana warshi be hafsu be ya fama ni qaluna di ka damina aya mugani kono ka tabla aya bi sabanana ay ni sebe chien saba aka ke nona na wal madi aka to kami karamoke mamadu hal ni yere ni kesita ito ka fako sai kayfa antum bil khair alhamdulillah ma afamna ande menoka amita yoro jme sita ngam malmu wahabiya ko kwa mago be wodo be moto laydu tay wona na ko mena kala rola mbe ba ka moto ni manga me kana waka ya oh kwa mago be fin de la ça fait aller mago be bulma fe nyuma de la ma fo ni bulma fe dalu de bikili wala do kana fo ko atule bulma fe dalu bla ma foti de ako do de o laydu tay ko nga kwa tikita ka ke ne de kwa mango oh nga odite qur'ane don ata don ama qur'ane don yini ay qur'ane arabu ka kan arabu defani ayo de nyini ka qur'ane kalan ka di aya bedrusi mustawa mashallah alhamdulillah on datoyi on ta de ka qur'ane bara doron adama de ka adama diya ka saka yelema ya fa moi appelle kalaw ne be émission ne ba tige folo be émission ne ba tige daw kan nga appel kadu ye comme dum yala kaw here wala mamadou ni yoro la meda mina dalu min di masita madal ga ndi folo awa mina ndima min ndima ninta awo ninta ki karamo ko en ndima wabi ake ni yoro ninta de di neke ni banan numa ala haza ha mawlu gola alhamdulillah kuni chew ni baraji wallahi alikun go espagnol do to be espagne onke o dongo de do ale warci ma ko ale folo mawlu gazo ale folo songo isa songo folo obura espagne me espagne ka fula haza ayengo no don haza firako meka a drusile do ngolo la membe fe ka aya yere aya nyini qur'ana kono a jate haga kwa no kera obisonga wade wa fen no ya kwa firako wa nyini no ya convenu do ma ya fama akbar alaka don dama ko don kadi de nge nala dima Allahu akbar bayni قال هذا فراق بيني وبينكم appel tiga ça appel tiga قال هذا فراق بيني وبينكم mbe emisiona atiga folo mbe emisiona ang may yoro raj mesitani ay era dido haza firaku dido بيني وبينكم أيما الأجل
Voilà. Nabila Musa ani aka muso fa no ye Shuaibu ye. Musa ni Shuaibu de ɲɔgɔn sɔrɔ tuma min na Musa Firawuna y'a gɛn a nana Shuaibu ka jamana na. I y'a faamu? A nana Shuaibu ka jamana na. Voilà. هذا فراق بيني هذا فراق أيما أجلين. Voilà. Someone Musa ni Fedi nana ɲɔgɔn sɔrɔ a tɔgɔ ye di Shuaibu de nana ɲɔgɔn sɔrɔ. Shuaibu ko Musa b'ale ka baganw gɛn n'a ye baganw gɛn ni waati dɔ sera a bɛna kana muso d'a ma. I y'a faamu? U bɛnna ka fɔ ni a tɔgɔ ye di ni Musa ye san 10 kɛ san 10 bagan gɛn o de bɛna bɛ muso furu ma. O de kosɔn muso yɔrɔ n'i ye wari don muso dɔ cɛ ni muso in wari ka ca wari tɛ muso sɔrɔ koyi. Marakaw ka furu nafolo ka ca. Marakaw ye muso valeur de don. Mɔgɔ bɛ bi fɔli minnu kɛ karisa de ka furu nafolo ka ca mais e fɛ ko fu de don muso ala komi muso kɛra marabaatiga ye anw fɛ yan o de kama caman bɛ caman furu parce que dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ u bɛ muso maminɛ muso yɛrɛ b'a tɔ bɔ an kɛ. هذا فراق بيني وبينك ولا سامعني حكلي هاي سيسا فين يرى سبني دو بابيلا. هذا فراق بيني وبينك هذا فراق بيني وبينك ابن تعرف كان هذا فراق بيني وبينك هذا فراق بيني وبينك أتادة بلا يكون لكم أرسل له تلفوننا ni akili mina nitlaga na abamananta do di masisa sisa mina abamananta do di masisa ni mi ni mo ku ima ni mandala karam go ni kunuma aka moto ku mai ku doy lay du tay ko aka abina moto nyini ka dama no go ni tara misira la bi na ni ya sel ni sel bana wa che ne ku farala dakun dolle abina fo he mina ke wati mina doron haza firaku bayni wa bainaka. Ya famu ngoni namoke ni go tui ni mɔgɔ y'a f'i ma ko mina nin k'i ye yɔrɔ maa dɔ ye dalangolo yɛrɛ yira kuma ka d'u ye jamana ka cɛ nin t'e bolo de i labɛn n'ala sɔnna tile 2 in na mina nin kɛ bilahi a tule lamɛn n kalina masala nin ye hakikaw dɔ ye i b'a fɔ ya rabbi ala a kɛ Musa ni Shuaibu ka layidu ye ni mɔgɔ ye nin fɔ mɔgɔ k'a fɔ ko karisa nin de bolo wa walima y'a ɲin'a fɛ ko mina d'i ma n'a se t'a ye n t'o dɔn sinon n'a se b'a ye wallahi billahi a b'a d'i ma i bɛ mun fɔ a filɛ ne a ko i n'a fɔ sa i kɔrɔkɛ dɔ ka kɛ dugu kɔnɔ sa e ka taa sa k'a fɔ cɛ Mamadu halisa i bɛ ka taa université la bon a ka ɲi sa tile 2 in na n bɛna Jakarta kura dɔ san ka d'i ma o m'o fɔ wa i b'a fɔ ala n y'a deli fɛ i k'a kɛ Musa ni Shuaibu ka layidu ye billahi tallahi nin y'a bannen a b'a kɛ maa dɔw ye dalangolo de wari b'u bolo u bɛ layidu ta nka diɲɛ don o don parce que u mago bɛ a ka taa di jama dɔ cɛra u tɛ k'o ɲɛ sɔrɔ o b'i si kɛ munumunu na f'a muso ka bɔ a kalama a teri ka bɔ a kalama a yɛrɛ ka dukɔnɔmɔgɔw ka bɔ a kalama fɛn bɛɛ ka bɔ a kalama a ka sɔrɔ k'a di a ka dɔn k'ale y'a di quoi parce que mɔgɔ dɔw ka sɔn de o ɲɛ tɛ se bɛ mɔgɔ dɔw ye dɛ mais dɔw bɛ yen nɔ olu ye ŋaniya yɛrɛ de ta ye k'u b'a kɛ nka tellement que e fɛnɛ garisɛgɛ sirilen den don u t'a sɔrɔ o mɔgɔ bɛ dɛ a harama hali ko k'i bɛ taa dumuni san ka na d'u ma i t'a sɔrɔ dumuni tigi b'a fɔ ko ko a banna sa ko dɔ nana tɔ san tellement que ala bɛ siri da olu ka garisɛgɛ ko la dumuni bannen mɔgɔ bɛ tɛgɛ ko la kuma na o y'u se kuma ye sinon ne yɛrɛ filɛ nin ye fo ne binakɛ bɛ to ka yɛlɛ ne na u ka dumuni sigi kuma n'u bɛ n'u tɛgɛ ko dɛ ne bɛ se
ne sera min na ka fe ne ba nge e mom so de ne barajuru tiga kwa fa itena musu parce que o ya le fa ko afa ko ram sey woni no fa doro ata ta ko ngo mum sorba nugu jugu do de ne barajuru tiga ni garsa ga kene bita ben dumini moni mais ni yaay ko mo la kuma duminna to ele bita beno e ko yirula lay do inde flem billahi chendo ne ko amango ne wala nyeni fo madrasa karam go nyere de anga malmuyi ngo sita ni ya da korbo haza firaku invena bake haza firaku bayni wa baynaka haza firaku ni yere pmai ni kuma yere e ka abdara ni ne abdara blaka ni wurdi ni ye ma foki abi ke wartigi bay quoi mais mago bi na yini mi fi aba soro bi bulu haza firaku de bake mais ni ba ke ba le ga bakile ni kemen tanikeli haza firaku bayni wa baynaka haza firaku bayni wa baynaka ya fama qala haza firaku bayni o ini do wi kala wala haza firaku bayni wa baynaka mais billahi na fo madrasa karam go ngo karsa ni wolo kera mi fidri sallam mi to roy anana kana lefu ale ko ama ko karsa ko ko yere ko leydu dota ko hela ko ako kera ako be chugudi usai anga ko gacha ne nyine ne kuno nala sona tleflena minake ako tleflena doro ale agli jigla le ga kuma na kale ko ala nya delife ikake Musa ni Shuaibu kan leydu Mamadou moto ba fly an sanil le bolé dal to bon awjin kramo ke da ya bo Jakarta koloni de kaka awjin kurasan ko dama akura et puis kana kilimu do aka misiri la uga kilimu ji ubi ji so le ka mi wonata kanu do almami ka misiri la o dab to ga jo almami ka anana mi na madrasa so la do na anana ni kramo ga ala to se ko sa fa ba tu fatuwa no ya fako che malume moto kurasa wa malume moto kurasa ro ni watina agara cha daga di tege cin tege ko ko ramo ko wala bila conférence dum ngam fere da yere made billahi wa biyo ya nake fem ben qur'ana ce ha neti ga fu wa biya la go shili de made abben allah ce mawadu ne ya dawla lahara ala bin yininga billahi ma bakli me wa biya la wa biya be ki ne ke tado parce que ako ande ko nere ba fo aga na ta jinati gu fi aka nata sumo fi ay ta jin fi ka ko to ala magalondo ala mo fi ala ko ki ka tugu wasila de ko ibi tugu do de ko nya fi doni segere ko nunu sirinte ka fo de ko ni kiraya ni nabi maya olu ti kelenye kiraya ni nabi maya be mina ni e haramu ye ni e halalai ni e haramu ye ni e halalai kirawo de bo fi meni segere nu kiraw yoru mo waraw bi kiraw la donya nununa mo waraw bu la donya Musa ni kadru kera nyona kadru Musa ya alaka kiradi me billahi kadru de ko Musa ma ko ni tara ni yoro ina ga fa chokoroba do ma ka ki se chokoroba tere kadru de yake atari jo Musa nye ka kabanogo wele ko kabanogo ka Musa ta tabla dugula kabanogo de Musa ta tabla masa Sulaiman ma ko jora balakisa ka sanu shezila abe jibrila yoro do masado kirado adama de do de ya samangana aya samangana ni mu ibaye ko lalaka to do almam do ban fe no almam yere te wazul kala do pampa ba wahabiya do ha umaru ba ko bin malaki fe ka ladige ha to koydi masa Sulaiman ga chella dige ko ala ko kitabu do ba do mana amanda ke ne kataba de ya take ala de ko ngo ba yira ko qur'ana yere ni aya yere de ba yira ko qur'ana dalui ya fuma ala ko kitabu dombaga do kura o kora ale ala ka kalave dombaga do ni doni do ni kala ni doni do chebe atogo idi mo chenyere togo bo ngona di masa Sulaiman balama so de ni do ya fama o be se ka kitabu kala do ka teme masa Sulaiman kawa ai ni toy o be se ka kitabu kala do ka teme masa Sulaiman kawa mais segere doni ni kiraya tekili afamuna ni segere di ni mogo ya fiye nu ye laydu taye yoro ma langolo do be laydu fo etu la yire jira ko jamana ha mina ni ngiye walma concert kala dongli dala nayni wo dongli dala nyora ni ngadu e koy urta nyama kala nu alo dongo do mana nyira kama ya karamo ke na mi nga ko ne de ne kwa uya me ko atula mo lu kura soro me wonna no sigiya sangare alhamdulillah nyame ko tourner jara ngo tourner kan cembe ka kalo sabasi aga sogono na bora faka cila halati bodda fe
ko gora tourner na parce que mobile yera ko ngo a sisan nyamakalaw a to anga doni ndamanga ay foli mbwala tourner o parce que o del mala ni moru mo ko jora mobile ni fen na uta tourner na o bina nay mo amiri ka fo ko ala be se ka jonso gi tiga sokono ne mata tourner na ne ala mina shara ko ninge ayake na yake ala ba so hal ni dona nyine wo kono jakma wo kono ni dona koro ka wo kono ni bi ka ala mina shara hake koro bi balo a balo nyini kenama ke balo nyini kata dama yi abadu lanu sigiya ko ha ko mbora tourner na ko tourner jara ko alni mam nana dugana na ko tourner jara wa ala je ni de banti ke nyama kala la jete nyama kala e fla bi se ka ba nyama kala la billahi tallahi anga jamana na mo mo horoy ni alachi ko dambe billah anga jamana na nyama kala ya ita confuse dina ko to la de ni sokin be mamin jolla o de ba ko dina ga be dina ko ni nyama kala do nyona hali nyama kala amika nugu minuna kame arabu ka kiltirita nyama kala ko mbu fi amu ka kiltiru amu ka fe be kala ko histoire be kala nyama kala ko mbu fi ngai ba nga mo do he dina ko kama ni nyama kala na nazar ho ayo wahabiya we ayo suno jeni afi ko wa nyama kala ko ni dina ko tagi nyama kala dambe ani horon yadi wa nyama kala no fene horon do de me ubla la dilal do de kama na mbedda make yana doron jeni mina dilalike wala odido ala ka ambe sawa manga nindo dongo nana ya no ko ko ne bora tourner na ngo ngeli jilba ne ma bo tourner na de ne to dogo asigle ya ngo mata tourner na ne be ni zo ngona ya no kame sungolo fo sisa na bora nga dugu tal la mata tourner fuila won dara nga dugu la kana ya fam ala ka ambe sawa ma nyama kalaw ay kulana aba varga shiguli andi fe ga kodoke ama Manchester ga ke nga nyama kala tala de ni ngalo tiga la harabi ta nyi ngala de ko ne otala de nyi ku yate jabate karamo ke nan ngalo tiga de la hara ku yate te jabate te ngalo ni gala de be ala kan be so am nu ko ne laydu tayi yoram mi makala on bawo min yora daw ma na dong dalaw yera no manatu job plateau ka ba fa he ay alhamdulillah nyi micro de min ne de ne aywa aya fa ko nyemol dama nyodu tere dama na ya fodoro ay to lebina dalumi dama afwa ma jobala asira yoro de la na kuma si e ku da fa ma do mina fa sa ko minu mina ka dinya makaloma jelu ay ni yoro inta mina dama nya makala ay mina dama mamun mi laydu futa o musoyi mina dim musoma mamun mi laydu futa o dogonu yi a foto flawi na tigi ya fodoro afoko ala ni wele e ka ke Musa ani Shuaibu ka laydu etina joni kuma ina ninde kama atise ka laydu tiche nyota laydu de mo ko tige nyona ni afako karta o konde mo blan na dungo do kabini ga sera ka ke na laydu tayo kabina mobili dima wal ma du dima wal ma femi dima dura afako ala nya delife ka ke Musa ni Shuaibu ka laydu ala kambe soma am ta roj me qur'ane am ta qur'ana yoroj me na sisa wed men sebe do kama ko kil istighfaru sigire do qur'ana we ando ne asmaul husna de kono afu mako asmaul husna ala to wasanmo me mina fe do fay istighfaru bakleni kemen tan gile mago baake ya fam akan ko sobe bakleni kemen tan gile kan ko sobe maybe istighfaru ke nere baake re istighfaru ngono mitla ka jete den takana yana ngatla mbata kana inshallah msonga fo mazongeta ko wala mazon aw minunga moy mazon wal ma ere min globala ni bi fe aga do dala ni bi fe aga marché ka sabati ni bi fe abe na folo misora kaka sakui boko daka kolo chili namba fa ma ko ndegene kolo kera fien kolo wa kera boko daka kolo o chili ibo den sabade nyini den saba ni a den saba nyini ba bla tasumana kabli ka ta kabla jila aba ko ala shin kile shin flash shin saba ya fama ni a blinga bla jila bi no na sumana dron ti ko ala shini ka blinga bla jila na sumana abi du kolo kololo bu no fe piu ya fama abi du kolo kololo bu no fe piu karamo ke fen dama do bi ni ya tigi watigi ala ni ma e chesir la willa kana ni gemine afamna kungulu digila kungulu ko min ga bare kulu digi ka war mine akke mada dahir mena ka toala mena ya bla do mena ya bani
nga fengele mbe atule bi no fa ka ko ke salon digu salon digu ayatule lame Mamadou ni mo ko kungulo digila akana blade na ya blada hirma ba kamana ga ngomi ferela ni mo ko be ngomi ferela akana bla al fambe ke na fuli nga na ya bla bana njode mangabe ya jo oh nyata même maison de kaya ngumena daludo dama sila ya dumela lakado ma yana mate ala kambe soma ya famwa ni ka mo gobe kungulu digike ka kungulu digi sarala ke alla mede parce que ubito ede bito ka téléphone ta ubini nyini ngadi wa fa kwa mako kwa ka chesri iri do bi iri fla abo lu nyini ka nyako ngulu shido jukoro lati fle modo bi shi ben saba de bula shi ben saba ebe shi ben no ngulu la shi ta ko li ka beyama do ta bina beyama ni saba de be mo do la fla de be do la fla tigi yere manja kelen tigi yere de gacha wa kelen tigi yere la chama ta be ya no de la me do ta bina beyama au fo ma ko shi ben ya famwa ngulu digi tire be no de ni mi chogo do ni o fla ni saba digi sa hono ibi shiga marché na marché wera ti soroble même ne bina yiri de fiyana wo karo ne ti java sa won ne ko ne afodoro ma fi ala yiri flabe o beba furake ngaba njono do nyono mena tlaka wala ye ba fam ane duga le nyono ni mo ludo ngaba shun fleni duga le fleni gili juru ni do de bi bu laka jigi oteya ngaba iba soro gili juru ni do de bi bu laka jigi o de tara ka jigi ya duga le fene be o chugayna ibi nde nyini ni nyono no nyini ka to be ki nyako nai billahi ina war fara nyonga kungulu digila ibina foko kungulu digite ya fama ibina foko ete kungulu digila epi kungulu digila ni mi chugudo ni fe kungulu do kungulu si korla ni ya yedro eti saniye awo obi menie ni ngaba nyono ani dugale nyono do bina fo ko te nyono ko se ko fala amba foko nyono me dore ta ko agili juru ni kudu ya fama ibo de ni sira sugula dro asabe ngulu digila wa aya sebe wala madu alhamdulillah madu nana bo madu bi hagato doni numero ko iba jo doni nana tiktok kele na kuma me bi saka numero mbla suna ni numero mbla sta do mo go bala de o be ka sebe me ni abla sisa kalabanji do de bi to ka don ka o ka numero bla ne ka fan koro amadi o na ya soro ne nye shine do tiktok kele ma saula ne ya abla dro ni do na ka numero dro ba fa ngoni ntenga numero ala kan be so ma ya me ngaba nyono aya hakilito na mo ko menu be ni kungulo digila odu ngaba nyono koro ngaba gilimiseni mimi bo sanfe ka jigi iba nyini ka tobi ka keke nyeko karamo ke bi na folo fara nyonga ni mazon fleni karamo ke je dungu do be barala je dungu do hal dimashi be barala me halado ka sogo na shimande ibita ndegene kolo sabanyini minun te kalte kele kabla jila damele e kon me ka kilisi ko ina nebi nawo kana presse ngone sigi kunde do ala ka ambe sawama iba bla jila tasuma na flo na bli na iba bla jila ki ko ala mazon ay ni ke ala ni don dinama ne adawma aboli nina ati fo ke abi do farangadi an me yoro me fenana suratu 110 aka suratu ko fota ya telephone do be fenata madini abe version de la ya fa ko so ma telephone mboya ni na baraka do ko telephone ntaka boya ayira nunai ni minga telephone do ya ala kan beso ama faida assalam asyar ko do ko faida ko surant 10 ay surantana
suran kɛmɛ ni suran tan a ko tɛ de yan a tɛ ka relation sɔrɔ n b'o d'o ma inshallah a ko 100 combien 110 surat 110 Zaja Nasrullah ne y'o fɔ Zaja Nasrullah ne kula uzu ne delila ka nin fɔ yan don o don parce que bɛɛ n'i ka lamɛnta don i bɛ Zaja de sɛbɛnni ka ca ne b'a baara min dɔn 313 a bɛ sɛbɛn o de la siɲɛ 300 ni siɲɛ 13 mais fɛnɛ bɛ fɔrala de ɲini komi kula uzu ninnu bɛ cogo min na k'a kɛ ka a don nasi na sa ka sɛri i ka minɛnw kan i ka marchandise kan i y'a faamu Zaja Nasrullah bɛɛ tɛ de ka sɛbɛn 313 ka furala don a la ka sɛri i ka marchandise kan an b'a la deli ala k'an bɛ sɔn a ma ko kilisi pour la chance an ma don kilisi kɔnɔ fɔlɔ n'an bɛ kuranɛ de kɔnɔ ayiwa an t'o jɔ ye fɔlɔ an ka taa siritigɛla ni garisɛgɛ la sisan an ka sɔrɔ ka continuer ni tɔw ye siritigɛla ani garisɛgɛ kuranɛ an bɛ kuranɛ de kɔnɔ n bɛna yɔrɔ dɔ fɔ aw ye Muhamadu mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛna fɔ ayatollah bon kuranɛ ko in filɛ nin ye a ma nɔgɔ anw bolo yala a bɛ se ka wurudi wa a bɛ se ka kuranɛ bɛ se ka wurudi i n'a fɔ kuranɛ sura ninnu parce que dɔw b'a fɔ alamina sariya filɛ nin an bɛ se ka wurudi a wurudili n'i y'a sɔrɔ a concentration b'i la ni alamina sariya concentration b'i la a wurudili o ka teli ka tɛmɛ nasi kan mais maa ba kelen bɛ alamina sariya wurudi a tɛ kɛ billahi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ sisan a ye jɔn ka wuli ka n jɔ Muhamadu minnu min ne wele ko anw nasi t'anw bolo nasi bɔyɔrɔ t'anw bolo mais an bɛ se k'a wurudi wa a bɛ se k'a wurudi mais n'i y'a jɔ mɔgɔ 100 o 100 70 si tɛ se k'a wurudi a hakika la parce que u bɛ wurudi la tuma min na u hakili bɛ ko wɛrɛw de la mais nasi la o tɛ a la quoi i y'a faamu wa i bɛ nasi koli la tuma de hakili bɛ koli in dɔrɔn de la a k'i mago ɲɛ o ye waati kunkurunin dɔ de kɔnɔna ye i bɛ tila koli la mais i bɛ mɔgɔ min sɔrɔ ko a bɛ se k'a sigi alamina sharaha laka sadraka wa wadana anka wuzraka allazi an kada zuhraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab ila rabbika farghab akelinta amir la jumɛn alamina sharah ala Muhammadu laja koyi ala de Muhammadu lafiya ako disi la ala ikana re lafiya ne ko disi la laka sadraka wa wadana anka wuzraka kadun gela wala kira kuna dunu benere ala dunu bene kuna koyi ala mba deli fɛ ya rabbi i ka dunu bɔ ne kunna koyi wallahi ne tɛ ka baara sɔrɔ ala o ye dunu ye ne muso ban dɔ dɔ la ala o ye dunu ye ne denw ban dɔ la ala nin ye dunu ye koyi lamina sharaha laka sadraka o dana ni kaw siraka duni gɛlɛ minnu bɛ mun na ham gɛlɛ minnu bɛ na ala wa rafa'na laka zikraka ala ne bɛ kɔrɔta de ɲini n bɛ bonya de ɲini n bɛ karama de ɲini n bɛ daraja de ɲini fa inna ma'al usri yusra ala wallahi b'a dɔn ko gɛlɛya b'aw na sisan ala ye nafolo b'e bolo i tɛ foyi k'a la wari b'e bolo i tɛ foyi k'a la den t'i fɛ muso t'i fɛ foyi t'i fɛ ala ɲa deli fɛ i ka gɛlɛya i k'a ban koyi k'a laban nɔgɔya la koyi fa iza faragta fansab ila rabbika farghab ala de ko n'an tilala batuli la an kana girin ka taa yɔrɔ la an ka ala ko suma an ka gɛrɛ ala la an ka kanu kɛ ka taa ala ma mɔgɔ min b'i concentré k'a ka wurudi kɛ ten alamina sharaha laka sadraka ani yin sigi dɔrɔn ninnu ye kelen ye wa o de kama wurudi la caman tɛ se an kana ɲɔgɔn nɛgɛ mais i b'a sɔrɔ sɛbɛnni na tuma dɔ la maa min y'a sɛbɛn barika b'o la tuma dɔ la ani fɛn dɔ faralen don sɛbɛnni fɛnɛ kan mɔgɔ k'u hakili to o yɔrɔ in na yiri 14 yiri ye fɛnba ye dɛ an bɛna kuranɛ jɔ sisan kuranɛ laban na an bɛna kuranɛ tɔ di an bɛ don yiri kɔnɔ sisan ani ayiwa kilisi yiri ye fɛnba ye ne bɛ yiri d'aw ma donc ne ko aw ma ko aw ka n gaba ɲini ni ala ma basi kɛ tile fila in na n yɛrɛ kan ka voyage ni ala sɔnna n kun bɛ segu ka tile fila in na ni ala sɔnna segu tile fila in na n kun bɛ segu kan nan sera yen n bɛna n gabasun yira caman na Muhamadu i cɛsiri i bɛ denmisɛnniya na i ka n ye n gaba fɔ cogo min na i k'i cɛsiri i k'a bɔ ten i k'i ko ne mɔkɛ de ye ne ko a la ne yɛrɛ mɔkɛ min y'a dalu den ma Musa Jara Jarakɛ Kucala ale ye ne ko a la de ka tila ka ne kalan na
wani fɛnɛ y'a kɛ mɔgɔw ye wa ne b'a kɛ wa ne y'a di mɔgɔw ma a y'a cɛsiri a k'a kɛ mais adamaden i b'i sɛbɛ ko fɛn fɔ u bɛna fɔ a réseau don ni kuma in bɛ digi min kɛ na kabako de don réseau ye mun ye mɔgɔw mago ɲɛ yɔrɔ kɔ ne ko ni gɛlɛya b'i la lajɛlikɛlaw ko i ta tiɲɛnen don k'i dabalilen don k'i sirilen don k'a don ta a bɔ ta kana fɔ nkalon don lajɛlikɛla dɔw bɛ yen siga t'a la fiyewu u bɛ yeli kɛ tiɲɛ yɛrɛ la i y'a faamu a dɔw bɛ yeli kɛ dɛ nka a balo ɲinina de ka ca a yelikɛla ye o de la ne ko a ye lajɛliko ninnu to yen a ye ninnu to yen walahi bilahi o don n bɛ ka karamɔgɔ dɔ lamɛn i b'a dɔn ko nkalon don yɔrɔ min na n bɛna yɔrɔ fɔ o ye ko minnu b'u sigi k'u tɛ lajɛli kɛ dɛ ko a bɛɛ ta ko mɔgɔ kungo tɛ se ka ɲɛ n'i m'a lajɛ ko yala k'i b'a dɔn k'i b'an ka kungo dilan cogo di ko n'i m'a lajɛ bon o kɔrɔ ye ala tɛ kungo dilan ale de bɛ kungo dilan ale min y'a lajɛ ale de bɛ kungo dilan ala t'a dilan o kumana ne e y'a dɔn kaban ala wele kun jumɛn b'a la bilen parce que a dɔnna kaban karamɔgɔkɛ n bɛna fɛn dɔ de f'i ye maa bɛ tamasiyɛn dɔn o de la wahabiya minnu bɛ yen n'olu tɛ ko kunna o t'a ju la olu to ka turabudala ninnu neni walima ka laturudala ninnu k'u fɛ non a ye kuma ninnu différence ka bɔ ɲɔgɔn na muhamadu ne tile kelen m'a f'i ye ko lajɛli ye haramu ye mais ne ko lajɛlikɛla ba kelen bɛ yen o tɛ lajɛli dɔn u bɛ maa ka limaniya tiɲɛ u bɛ n'i bila sirikuyaw la parce que ni fɛn dɔ fɔra sisan lajɛlikɛla y'i ka saraka dɔ f'i ye sisan n'i ma saraka in sɔrɔ i ni tɛ lafiya bilen i y'a faamu wa e ni tɛ lafiya bilen ni ko o ko ye sɔrɔ sisan i b'a fɔ nin fɛn in fɔra an ye ne yɛrɛ de ma se k'a kɛ u y'a fɔ n ye ko n ye tarataden ye ko fɔ n ka m'o f'i ye mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ barika bannen dɔ ne n'a ye ɲɔgɔn ye a ko k'a fɔra ko ale ye tarataden ye a bɛ baara ɲɛnama dɔ de la dɛ a lamɛn dɛ a bɛ baara ɲɛnama dɔ de la ko ale ye tarataden ye k'a fɔra k'ale ka baara ye jimafɛn feere parce que k'ale bɛ baara min na k'o ɲɛ t'a bolo ne ko a ma karisa n bɛna min f'i ye i bɛ baara min na dɛ i bɛ masa de deli i bɛ masa yala o n'a fɔra ko o ko ninnu k'o de ye sababa ye maa ba joli de bɛ yen n'o ye tarataden ye n'olu tɛ jimafɛn feere la o mana olu si ma don da la wa a y'a se ka se n ko nka e m'a fɔ ko jimafɛn feere de bɛ don da la a kɔrɔkɛ bɛ yen kɔrɔkɛ ni ne ka di kosɛbɛ ni min fɔ a ye ala ta kɔfɛ a b'a kɛ n ko karisa n bɛ fɛ jimafɛn min ka di karisa ye e k'a ɲini k'a d'a ma i y'a faamu a k'a feere a ko bon ko hali ni kɔrɔkɛ ma ko wɛrɛ kɛ kɔrɔkɛ ka échantillon dɔ ɲini ka d'a ma o échantillon ko dɛ o y'a tɔ de jigi dɛgɛ kɔnɔ ale tun bɛ feere kɛ yɔrɔ min na fɔlɔ a tun bɛ feere kɛ yɔrɔ min na feerekɛla valeur tɛ tɛmɛ 2 millions ɲɔgɔnna kan kɔrɔkɛ ye min don échantillon na ne ka kuma sababu 4 millions bɔ k'a d'a ma bilahi a dɛsɛnna o na fɔ a bolila ka taa damanda la ka échantillon in to yen a ka boli ka taa damanda la ka échantillon in to yen a nana min kɛ ne ko a ma n ko karisa n k'e m'a fɔ ko dɔ ko k'e ye tarata don den ye ko e ka nin fɛn in feere yan n ko mais ne de y'a f'i kɔrɔkɛ ye ko a ka nin fɛn e kɔrɔkɛ ye kan bɛɛ da ne kan parce que kan bɛɛ da ye mun ye karamɔgɔ ne ye kama kun tɛ ne ka wari kun tɛ taa nin na ne kama don o don an ye kɛ o kɛ ka ɲɔgɔn ye ne ye kama kun tɛ finalement ne yɛrɛ bɛ maloya n ko bon e de y'a fɔ yan n ko ne y'a f'i ye kabini a don i ka nin ko in b'i kungo la cɛ ni ala ye cɛ bila baara o baara la a ɲini ka k'o ɲɛmaa ye dɔrɔn i kana dɛsɛ dɔrɔn nka fo ne ka nin baara in bila ka taa nin baara in na n ko lajɛlikɛla de y'a f'i ye ko lajɛlikɛla y'a fɔ n ko bon a lajɛ o de la ne ye f'i ye e mɛn nin na a tɛ tɛmɛ 2 millions kan mais 4 millions donna nin na ka d'e ma e dɛsɛnna fo ka tila ka taa fɛn na an k'o to yen o don ko dɔ ko n'i ma ko lajɛ k'i b'a dɔn cogo di dolo dɔnnaw bɛ yen hakikatan mɔgɔ dɔw bɛ yen bilahi u bɛ dolo dɔn mais ne ayatollah ye finalement ne tɛ dolo dɔn ne koloni fɛn min bɛ da ko koloni ne t'a dɔn i y'a faamu wa ne t'a dɔn lajɛli dolo koloni walima u bɛ mɔgɔw tɛgɛ kɔnɔna lajɛli min kɛ tan dalilu bɛ ne bolo tɛgɛ kɔnɔ dɛ ka baara kɛ dɛ mais ka mɔgɔ tɛgɛ kɔnɔna lajɛ k'a kungo fɔ ne ayatollah t'a dɔn mais nin bɛɛ dɔnbagaw bɛ yen mais turabu ka turabu da ka adamaden kungo n'a ɲiɲɛ ni 100 don ka se ka 50 f'i ye ne bɛ se k'o kɛ ne bɛ se ni kungo ye 100 ye ka se ka 50 f'i ye n bɛ dan ye turabu la n bɛ se k'o kɛ
kuranɛ min filɛ nin ka istikara kɛ kuranɛ na karisa i bɛna don nin ko in min na kana don dɛ n'i donna a bɛ ta karisa i bɛna don nin ko in min na nin sera ka tin bɔ n'i donna nin ka di kosɛbɛ billahi tallahi miniti 5 ne b'o jaabi d'i ma i bɛ bɔ yan fo japaga wallahi ti mɔgɔ sɔrɔ min b'a sɔsɔ wa n y'a fɔ kuranɛ na cogo min na a bɛ kɛ ten coyi nka dolo ne t'a dɔn ne dolo dɔnnaw bɛ yen mais n bɛna min f'i ye lajɛlibaden de bɛ adamaden kungo caya a ye ala de wele ala k'a mago ɲɛ a ye kuranɛ kalan a ye kuranɛ wurudi a ye kuranɛ zikiru a ye kuranɛ sɛbɛn a k'a ko yiri minnu bɛ yen n'a bɔli sɔnni t'a la foyi t'a la a y'a kɛ ne ye nin de fɔ a ye ala k'an bɛ sɔn ma mana ni i garisɛgɛ sirilen don an b'o fɔ sisan an bɛ ni ninnu bɛ baro kɛ ninnu taw bɛ tigɛ u ka laban sera kana to ka youtube ninnu tɛmɛ heure 1 kan chaque 40 minutes i b'a tigɛ parce que a video jan filɛli man nɔgɔ olu ma quoi i y'a faamu wa